fo ka barikada Masa Ramani min sɔnna k'an si jɔ ka bi don kɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔ ka foli ni tɔni bila Masa Ramani yɔrɔ la ka soli ciba sanumanba in ka rasul kisi ni nɛɛma ba y'a tɔgɔ k'a nafa diɲɛ ani lahara ka foli belebele ta k'a di an filɛlibagaw ma Mali kɔnɔ ani a kɔ kan aw minnu bɛ k'an filɛ ni waati in na Ouverture Media bɔlɔlɔsiraw sanfɛ ani aw minnu bɛ an ka jɛmukan partager ani aw minnu bɛ commentaire kɛ an bɛ foli di aw ma sanga ni waati aw bɛ diɲɛ fan o fan na aw ni sɔgɔma aw ni tile aw ni wula aw ni su an tɛ heure kelen na jamanaw réalitéw tɛ kelen ye aw bɛɛ ka foli bi yan ka foli di an ka ɲɛmɔgɔw ma Buuba Jara Isufu Mangara olu minnu fanga fara ɲɔgɔn kan ka nin baara in sinsin diɲɛ mɔgɔ bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ an b'o fo kosɛbɛ yɛrɛ ci kɛ ko ɲuman na ne yɛrɛ ka cameraman o de ye Busa Sangare ale de bolo bɛ caméra na a bɛ boli law ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ a fo i n'a fɔ aw yɛrɛ b'a kalama ni anw sigilen aw ni sɔgɔma kɛnɛ kɔnɔ ka an ni sɔgɔma ta kunnafoni minnu bɛ dugu kɔnɔ ani réalité minnu bɛ yen an bɛ actualité minnu ye an bɛ kuma o kan i n'a fɔ ladalako la ani Papu bɛ jɛ ka jɛmukan in kɛ ɲɔgɔn fɛ o kuma bi an bɛna kuma fɛn saba kan o fɛn fɔlɔ o ye jumɛn ye n'i ye a lajɛ anw fɛ jamana kɔnɔ bi référendum ale kɛlen bɛ ka diɲɛ bɛɛ labɔ bi maliden bɛɛ kelen don k'i wuli k'i jɔ i sen kan ni ala ma basi wɛrɛ kɛ juillet kalo tile 18 a kalafili bɛ kɛ kunun tun ye juillet kalo tile 11 ye hakili la sɔrɔsiw olu kɔni y'u ta kɛ ka bɔ a la a tɔ tora jamanadenw tɔw ta ye ni ala sɔnna ma civil ta o de bɛna kɛ juillet kalo tile 18 an da bɛna se o ma filanan o ye min ye an balimakɛ min ni ale bɛ bolola aw yɛrɛ ɲɛ bɛ a la n'o ye Kisiman Keyita ye Kisiman Keyita i k'a dɔn k'a fɔ nin waati in na banbaganciw kelen don ka ale minɛ a kɔni ye kuma da sɔrɔ ka welewele ka da bila an ka autoritéw ma an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma walasa u bɛ se ka dɛmɛ don a ye cogoya min na a sabanan o ye an balimamuso dɔ ye a ye a yira an na k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi ala ye lanjarabi min se a ma o lanjarabi o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ale kɔni lanjarabira ni bana ye nka a bɛ hakilinaw de nɔfɛ a tɛ wari ɲinina a tɛ sanu ɲinina a bɛ hakilinaw de nɔfɛ ani a furukɛ ni ɲɔgɔn cɛ k'a sababuya kɛ a bɛ furu a furukɛ ma waati min na cogoya kun tɛ a bolo ale de somɔgɔw ɲana a ma ani a balimaw ka yɔrɔ san k'a di a ma ka terrain jɔ a n'a a cɛ ka yɛlɛma a kɔnɔ ka denw caman sɔrɔ nka bi ale lanjarabi kɛra bana ye o de nana kɛ cɛ ka sɔrɔ ka sɔrɔ kɛ ka sɔrɔ k'a yira k'a fɔ ko a bɛna janfa walew ta k'a kɛ ale la o de la i k'a dɔn an bɛna tila ka n balimamuso in ka kuma ka partager aw ni ɲɔgɔn cɛ aw ka hakilina di an balimamuso ma nin kumakun saba nin de bɛna kɛ an ka bi sigikan ye o kosɔn an ye a yira aw la k'a fɔ an bɛ juillet kalo tile 12 la san 2023 san 2023 an b'o kɔnɔna na ka jɛmukan ta k'a di aw ma bɛɛ ka nimisi wasa sɔrɔ a la k'i to i nɔ na o kosɔn Papu bonjour ça va Kɔri basi tɛ somɔgɔw ça va alhamdulilayi nba i parlen don dɛ yɔrɔ mais i yɛrɛ bɛ avance la bi dɛ ne ya bɛɛ nana i sɔrɔ yan bi bɛɛ nana n sɔrɔ yan gɛrɛ la bi i b'a dɔn n ye min kɛ Papu ne bɔra gɛrɛgɛrɛ dɔw la wa ne fana nana fɛɛrɛ ni dabali min tigɛ n nana jateminɛ kɛ n ye n teliya ka bɔ n ko n bɛna lajɛ n bɛ moto taxitigiw lajɛ ni gilet bɛ min na ni casque bɛ min kun na ni kɛrɛpu bɛ min sen na ani ni vignette bɛ min bolo n ko ne bɛ yɛlɛ o tigi de kɔfɛ bari a kɛra cogo o cogo polisiw tɛ n'o fiyɛ o ka juru tɛ polisiw la polisiw ka juru to o la Papu ne tor'o la ja moto taxitigi dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko moto taxitigi BC tigi ayiwa o BC tigi i b'a dɔn dɔw bɛ saki bɛ kɛ olu kɔ la dɔw bɛ saki tɛ kɛ olu kɔ la dɔw bɛ i b'a sɔrɔ nbalan b'u bolo ne ni BC tigi de bɛnna a y'i tilen ka n'i jɔ ne kɛrɛfɛ ne ko a ma n ko ne balimakɛ n ko ne kɔni tun bɛ fɛ ka yɛlɛ mɔgɔ min kɔfɛ bi walasa n ka se ka sɔrɔ sɛgɛn t'a la kɔlɔlɔ t'a la n ko o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ n ko mɔgɔ min ka sariya bɛɛ dafalen don n ko parce que i tɛna na jɔ polisiw tɛ nin fiyɛ i yɛrɛ ja gɛlɛyalen don hali n'u y'i fiyɛ i tɛna jɔ a ko fɛn b'ale bolo min ta ka jugu n'o ye ne ko ye mun ye a y'a ka BC yira ko o tuma ko ne t'a dɔn k'ale tɔgɔ ye ko BC tigi ye moto taxitigi BC tigi ya moto taxitigi Machete Papu ne ye n sigi ale de kɔfɛ dɛ ale ni ne nana an bɛna se polisiw ma polisiw ko u bɛna fiyɛ dɔrɔn a y'a ka BC kɔrɔta u ko BC de don a ka BC a ye taga donc o de la ne sera yan joona tiɲɛ na bi i kun garantilen don fo i kun tɛ se ka jɔ ɲɛ bi o tɛmɛnen kɔfɛ n bɛ foli bila an filɛbaga n'a lamɛnbaga bɛɛ ye ka foli bila an ka technicien mun da man ca n'a ka kuma man ca n'a bɛ baara sɛbɛlama dɔrɔn de kɛ Busta Sankare
n'an bɔr'o la an b'a an filɛbagaw fo yɔrɔ surun yɔrɔ jan Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bamananw ko jaga bɛ wari la jaga bɛ sanu na jaga bɛ fili na mais kuma ale jaga ye fili ye ni fili min bɔra la hakili ka fili don lawuli kama tɛ o tɔ la an filɛbagaw n'a lamɛnbagaw aw salamu aleykum. Waaleykum salam. Ouverture Média bɔlɔlɔ sira sanfɛ. Papu an b'a yira u la fɛnɛ nɛn kunnanko de tɛ fili nɛn o nɛn ni Ala y'a da n'i bɛ kuma ji min fɛn bɛɛ bɛ fili ni mɔgɔ mɔgɔ e ko k'i tɛ fili i bɛ taa sɔrɔ e ka adamadenya ma dafa o kuma fɛnɛ t'a fɔcogo bila n'i ka baara kɛra kuma baara ye a tɛ taga min kɔ i b'o fɔ o kosɔn an bɛna tɛmɛ ni an ka baaraw taabolo ye i n'a fɔ an ye a fɔ an filɛlibagaw ɲɛna cogoya min na k'a yira k'a fɔ an bɛ référendum ko kɔnɔna na ale kɔni ni Ala sɔnna ma kunun tun ye an ka finitigiw ta ye Papu an ka finitigiw n'o ye an ka wolomasiri tabagaw ye olu kɔni y'u ka kalafili kɛ kunun k'a tɔ to sisan an civiliw ma ni Ala ma basi wɛrɛ kɛ civiliw olu ta bɛna kɛ juillet kalo tile 18 san 2023 o kɔni don ko fɔbali bɛ se jango tɛ don ko fɔlen ma a tɔ tora panko kelen ani ɲɛ waga ye ka tila k'a yira jamanadenw na k'a yira bɛɛ la malidenw na i mana kɛ diɲɛ fan o fan n b'a dɔn politiki mɔgɔ caman bɛ yen nɔ o politiki mɔgɔ caman o y'a yira u ka parti mɔgɔw la k'a fɔ ko ni le 18 sera ni Ala sɔnna ma n'u sera kɛnɛ kɔnɔna na u ye nin nɔ ko a caman ka kɛ u ye tabagaw ye u ka nɔ ninnu to yen nɔ n'i ye a ta k'a lajɛ an bɛnbaw tɛmɛna bi ma an bila ni référendum ko in na masakɛ caman tɛmɛna bɛn ma se ka k'a la masakɛ joli tɛmɛna ni sigi ka kuma ɲinina n'a fɔra ko ka sariyakisɛ ninnu ta diɲɛ bɛɛ bɛ jɛ sariyakisɛ minnu na olu kɛra fɛnw ye ni a kɛra gɛlɛya dɔw ye ka tɛmɛ ne kɔni ne bɛ se ka min fɔ a la référendum a diyara ne ye ni fɛn dama ye ka sababuya kɛ an ka les 5 colonels cɛmancɛ fanga ɲɛmaa n'o ye Baba Asim Goyita ye ale ni a ka mɔgɔw u nalen nin waati laban ninnu na jamana kɔnɔna na jamana kunna u ye fɛn dɔw don jamana kɔnɔ min ni a ye sinsin na min n'a ye valeur di an ka maakɔrɔ dɔw u ma an ka maakɔrɔ minnu bɛ yen togo dɔw la k'a daminɛ togo dɔw la ka na Bamakɔ kɔnɔna na an ka maakɔrɔ caman bɛ yen ni dugutigiw don dugutigiw k'u valoriser ka dugutigiw ka dugutigiya k'a yira jamanadenw na ka tila k'a yira dugutigiw n'u donna diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ la u ni bonya ni karama ka kan dɔwɛrɛ tɛ ka tila ka Mali drapeau ta k'a di dugutigiw ma ko dugutigiw ni bonya ka kan n'u mago bɛ jamana ɲɛmɔgɔw la u mago bɛ autorités la u mago bɛ diɲɛ baarayɔrɔ la jamana in kɔnɔ yan baarayɔrɔba minnu bɛ yen nɔ ni dugutigiw tun bɛ taa ka taa sigi ka aran minɛ yen nɔ i k'a dɔn k'a fɔ cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ani a ka maaw nalen u ye fɛɛrɛ ni dabali kɛ ka valoriser ta k'a di olu ma ka drapeau médaille ta k'a d'u ma k'u kɛ mɔgɔba ye ka tila k'a fɔ ko dugutigiw k'u fɛnɛ jɔyɔrɔba bɛ jamana kɔnɔ ko kalafili bɛ kɛ ko olu lasigi kalafili bɛ kɛ ka maire lasigi kalafili bɛ kɛ ka jamana ɲɛmɔgɔ lasigi nka dugutigiw olu ta bɛ sɔrɔ bonda de la i ma deli k'a mɛn ko dugutigi si sigira ko bolo kalalafili de ye o lasigi o bɛ sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ dugu kɔni dugutigi ta y'a ka dugu ye n tɛ si nin na o b'a sago kɛ nka dugutigiya o ye dakan de ye o ye siya de ye masakɛya o bɛ se ka kɛ kalafili kɔnɔna na wa fɛn min ye k'a fɔ ni référendum ko in ye an bɛ fɛ hali bi jamana ale ka yɛlɛma bolo caman ka a ka k'a la jamana kɔnɔ ni bɛn kɛra minnu kan i b'a ye mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ olu ka intérêt tɛ jamana ɲɛtaga la mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ jamana ka to basigibaliya la jamana ka to sanga ni waati wɔyɔba la o de ye mɔgɔ dɔw ka laɲini jamana kɔnɔ nka mɔgɔ dɔw fɛnɛ bɛ yen nɔ olu ka laɲini tɛ foyi ye kuma bɛɛ ni sigi ka kuma ni jɛ ka fɔ ni fɛn minnu bɛ kɛ walasa jamanaden bɛɛ bɛ se ka don da kelen na o ye jamanaden dɔw ka hakilina ye komi an balimakɛ ka fɛn bɛ yen nɔ Papu e fɛnɛ hakilina ye jumɛn ye référendum ko in na ne kɔni hakili ye diɲɛ ko o ko la n'aw mɛnna sira dɔw ka yɛlɛmali ka ɲi a la aw ye sira kɔrɔ min ta n'o sira tɛ ka marché a bɛ yɛlɛma o de kama u b'a fɔ ko n min sɔnna yɛlɛma ma o ɲɛna mɛ takula banna o kɛrɛ kelen sisira bon ne yɛrɛ kɔni bolo san 30 kɔ an bɛ ko kelen na faille caman yera la il y a des gens minnu ko ouais le pouvoir même n'est pas légitime parce que u ma sigi ni vote ye u sigira tan ne bolo c'est à dire que an bɛ jamana ka intérêt de ta k'a lajɛ ne bolo jamana sɔrɔ ni dɔ tɛ fɛ k'a bɛɛ kɛ nemuruba ye k'a bɛɛ kelen d'a ma i b'a fɔ an bɔra cogoya kɔrɔ min na
o tɛmɛnenw caman na donc n'a fɔra ko ka na ni yɛlɛma ye ka fanga di dugutigi ma sinon Hawa burusi kɔnɔ fɔlɔ commandant tun bɛ taa mɔgɔ ci ka taa dugutigi sɛminɛ de o jɔyɔrɔ foyi tun t'a la hali dugutigi tun ye sigiyɔrɔ d'i ma dugu min na n'a sɔrɔ commandant fanga ka b'a fɔ ko dugutigi di don wa ni ma taa commandant fɛ a ti ɲɛnabɔ bon aw ka b'o dɔrɔn na ka na ni o ko fɛn caman b'a kɔnɔ mɔgɔw kan ka don fɛn min kɔnɔ mais ne bolo ni fɛn nana fɛn min bɛ yen n'a fɔra ko jamana ka hɛrɛ b'a la o man ka kɛ k'i sigi ten dɔrɔn k'a kɛ hakilina di a kan e yɛrɛ min ye fasoden ye t'a ta a dogolen tɛ a b'i bɔlɔlɔ siraw kan a sɛbɛnnen bilalen don a bɛ maliyɛn bɛɛ ka disposition na mun b'i bali ka taa ta k'a kalan n'i ma kalan yɛrɛ taa di mɔgɔ wɛrɛ ma o k'a kalan parce que hali ni maa min ma kalan i b'i fa foto dɔn e ka taa di karisa ma karisa u ko nin de ye fɛngɛ ye constitution kura ye a kalan i k'a ɲɛfɔ ne ye dɛ a kana kɛ lakale ye e ye ten i yɛrɛ ka courage ta maliden wuli parce que a bɛ Mali de kungo kan a ye na n ka wara faga kunkolo b'i bolo donc mais ne b'o faamu mais dɔw de ta ye an t'a kalan an tɛ fɛ ka dɔn fo karisa ko an ma ko an kana voter oui peut-être o karisa bɛ 2000 d'e ma u bɛ 1000 d'e ma mais e de ka dabara n'i ka denbaya ka dabara du balo o jɔyɔrɔ de bɛ e minɛ mais jamana ka taaɲɛ jɔyɔrɔ tɛ e la Gafure n'an dar'a kan n'an y'a kɛ n'an ɲɛna parce que a bɛ ɲɛ fana pourquoi Ala b'a fɔ ale ka hɛrɛ bɛ yɔrɔ la jama bɛ yɔrɔ min na Ala ka hɛrɛ bɛ jama de nɔfɛ wa a b'a ka hɛrɛ yɛrɛ tigɛ yɔrɔ la farafarali bɛ yɔrɔ min na donc n'o de don n'an bɛɛ bɛnna kan ka taa oui voter Hawa bolo min ye su don mɔɔ la o bolokolon de b'a bɔ n'an y'a sira ta an yɛrɛ k'an jogow dilan parce que ko caman bɛ yen an b'a fɔ dɔw bɛ don hali u ɲɛ kan u kɔ t'a la dɔw kɔ b'a la u ɲɛ t'a la bon k'an don fankelen ma la fɛn ninnu na a ti ɲɛ ka b'a la ka ɲɛ da sigi ka fɔ ka jɛ ka don da kelen fɛ fanga b'o de la mais farafarali e bɛ taa yan fɛ dɔ bɛ taa dɔ minɛ nin bolo yan fɛ dɔ bɛ dɔ minɛ nin bolo yan fɛ ok a ye taa bɔ côté Papa, i b'a dɔn o ye min ye côté le truc i b'a dɔn o ye min ye depuis jamana in sigira i b'a dɔn Mali ye fɛn ye Mali bangena ka mɔgɔ minnu to Mali kɔnɔ ani mɔgɔ minnu ni Mali bangena ɲɔgɔn fɛ ani mɔgɔ minnu bangena Mali kɔnɔ ni mɔgɔ saba si tɛ kelen ye o bɛ ne hakili jigin mɔgɔ minnu taara kɛlɛ kɛ ka an bɛnba minnu taara kɛlɛ kɛ ka Mali bɔ bolo la ani mɔgɔ minnu nana ni démocratie ani anw sisan technologie mɔgɔw anw saba si hakilina tɛ kelen ye n'i y'a jate minɛ minnu ye kɛlɛ kɛ ka Mali bɔ bolo la démocratie ma sɔn ka tugu olu hakilina kɔ n'i y'a jate minɛ démocratie mɔgɔw fɛnɛ an sisan technologie denw anw fɛnɛ ma sɔn ka tugu démocratie mɔgɔw kɔ mais a saba bɛɛ dun ko Mali a saba bɛɛ ye maliden de nka nin saba si ka kumaw hakilinaw ma ɲɔgɔn sɔrɔ wa o si hakilina ma se ka kɛ kelen ye walasa kabiri waati min na Baba Modibo Keyita ale tɛmɛnen fɔ bi a kabiri ale ka fanga marali bɔra la ka se nin waati ninnu ma fɔ bi gɛlɛya de bɛ jamana in kɔnɔ masakɛ si ma sigi min ma nin gɛlɛya ninnu sɔrɔ ka tɛmɛ ne bolo nin bɛɛ ye mɔgɔw tun ka faamuyali sɔrɔ ni hakilina kelen na mana mɔgɔ ɲininka dɔw b'a fɔ ko mun na an ma sɔn ka tugu minnu ye fanga benbakɛlaw kɛ dɔw b'a fɔ démocratie an tun ka to olu kɔ dɔw b'a fɔ an kun ka to technologie mɔgɔw kɔ hakilina kelen kɔni ma sɔrɔ donc tun bɛ fɛ k'i ka o kuma sɔn ji la hali bi ko jamanadenw k'a lajɛ nin saba la u k'a lajɛ n'an ma saba in an kana bɛɛ utiliser nka an bɛ se ka k'o fila ta ka fara ɲɔgɔn na ka kelen utiliser walasa jamana bɛ se ka ɲa. Voilà. Donc, pour continuer, de dire qu'il y a une chica qui l'a nommé, ne bolo amba nga bamanangan koro do kono kulu jele me bifo. C'est-à-dire que kanake surasige fait. Awo kanaka fait, mais ke jamana fait. C'est-à-dire que ne ba famu anga ɲɔgɔn bilasira ka ɲɔgɔn pousser ka taa mais ne t'a faamu e ma se ka mun kɛ c'est pas parce que ni sɔrɔsigɛ nana k'a b'a kɛ ko ni sɔrɔsiw de y'a kɛ parce qu'ils sont légitimes k'u nana ni voie d'armée ye donc k'u man kan kɛ non non loin de là jamana tɛ da sɔrɔsiw dɔrɔn ma u jɔyɔrɔ b'a la an ka kɛnɛyaw ni an ka protection ni an ka fɛngɛ bɛɛ la bi peut-être ni colonel ninnu ye fɛn dɔ kɛ nin san damadɔ kɔnɔ a ye san 20 ou san 30 o ma k'o kɔnɔ koyi nka ni an m'a ta ni hakili ye ka faamuya cogo sɔrɔ a la k'a lajɛ cɛ an k'a kɔrɔbɔ an k'a lajɛ et puis maliyɛn kelen t'a la a bɛ ka dɛmɛ fan bɛɛ fɛ politicien dɔw bɛ yen olu bɛ k'a dɛmɛ dɔw ti k'a dɛmɛ an t'a dɔn pourquoi comme mɔgɔ diyagoyalen tɛ là où a fɔra ko oui ni non chacun a le droit de choisir là où il veut mais quand même an kɔni bɛ oui fɔlaw fɛ ne t'o dogo an k'a kɔrɔbɔ an k'a lajɛ ni mun bɔra la n'o ma